الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jodi Sedou biye jumae biye lahoro madonye ala nyini ala bato akanga ke ala yi dongo dojiri la nga juma donya do o kanga sangorota ka barka ninga do faraka nyini nga ko muna min nye sali la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Journaliste Sedou kado kanga chaya sarakati boli ani hine journaliste Sedou kado kanga chaya juma donya fe ama nyini subhanahu wa ta'ala fe sabula juma donya udon ngere nendo ala yi do min zabati ka boddo bele jelela ka jira ka fo ale de udo barka journaliste Sedou kado ni ma minyo udo do ko wala nyima do iye bonya maseke ka nyesa alama ala ko jine meleke urdane hanamade anga shun anga sali anga ale ala dele anga ale ala nyini Allah. Jean Sedou nga ti sebe wurala ala abi mi ngono ko ala bi sali wal ma ala bi shoti wallahi oti ha subhanallah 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 ala sangoro tali ala masa mi nyeda ala e mi nyangundi muhammadu rasulullah ka chawma ala e mi nyeda ka lahrada ala e mi nyejeni meleke da usika tauna ala dabi bo ila dabi fara ila ala ne ko min bi ko robe kul fa yakun jabar waidun ala kele la hawla wala quwwata illa billahi amba nyini fe ala e mi nyonga jamana inda ka to da ko mali ala eminya onda kambla ni jamana ngona ko mali ala ajaranye amadimi koro ala ammanimisa ala nga amba nyine efe iki kopla anga ni jamana bayna mi ni mali ya allah min dalimbe ka on jagarabi ala seta on ya sebe edi aguno be ala de bulu wallahi ala dana me wali min dalimbe ka anga jamana don jagare amma mi amma bo ala ede ba do ya ta kumina wallahi akile amba nyini fe ika ala ya bunya kama ni jahadi ma ni ba manji min nyeshine ba nga jamana ka burjafu ka jamana halaki ka takien ala nya nyini fe ya rabbi ka ala ya bunya kama do anuche iku halaki ku takien ala ni munungu na jara iko ili yele maka faranga ya rabbi ala eko ke ukika ala kama ake muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami ni ya zadi ko ere ala ya kanu ere bi salaka ako kama akika kuma kan bayin barka kama mi alquran lazim allah ake magani madne barka kama aka kurashu barka kama allah sayyidina ali sayyidina badr ali sayyidina bakar sayyidina usman barka kama allah aka kurashu bona barka kama ay ngani usiri allah koroto munani sarajugo ibi koroto munana ebi koroto munani na karamo tangura de jola 2022 sono law na so tika soro o seba alay kuma yi fawa kuma yi kaddem sene fa gela damne kana blabila biga gela ngui kamana mana gontugo tugo ibe mindu o seba alay ala bo fliku o kanu ke wangalo i koroto ku ala deli Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah anga jamana de kamana gwana tawrata auna nawrata auna Allah ma minu ngeleme ka jejugu sigi ma minu hakili jugu bula ma minu gele abu bolo ka anga jamana segere Allah do anu che anya nyini fe min dabi kenaka min da dugoledu Allah kungo dawku kungo me mu nyina ango nga seda jamana kundigu tiko di may kudo katimu kono wa amasola Allah ne ko bela Allah ka telo yo anga jamana famaw sira juma jirula hakili nyuma duma yele menu nye amene ashim goita ya Allah amali don dale do ala jamana kundi amali don ngani yakanyama amali don so de do ay hal bi nasr la mingele be ka dete ka koli walma anyeto ferela ala odama ami apmana suro ay mu vo ako akadi maldo yuko ma bi kete de wauti hukuma su dike utisra kabako ayafo Usman Shiru Madana Aidaraye Allahu akbar kulba ha awo mo mewo
a kodmandi kan go ameo am dara ko nyini na ana nyuanyi wa ay nyuanyi ay muvo ako mali be tabolo nyuma minga ngando masa kwambi to de ta ku doni do ay doni di wa aba foidi yela misani koni ala ani kuma nyuma ayo fo aklale ayi nyengu muti ki bolo da dijila ala ma tega di mama demsonu nyuma la atuma ala ka bluetooth changer ni tega wardi mama sib goita Allah tega jalika yari sedu anga jamana de mimbi mali kono mimbi mali kokan hami be mina gwele be minga bana be mina bebi tagela do anya nyina ala fa ala ka takabaluka ala ka anga jamana suma ka anga jamana kishi ala ka anga jamana kunaja ala ka nyuru kunaja ya rabbi ala ka islamiya jidi ala ka islamiya jidi ala ka ni kanu do nyuana ya rabbi yari sedu subhanahu wa ta'ala kumana ma min bala na ba fasofe o ye ikado ala bato do ala sala do ka ki fasofe ki faso deme ki faso ganga ni mata ka segere wallahi ala nyasradu ala batodu abi fara dinaka ya rabbi ma minu mbala ni jamana hinatula jamana dondo ma minu mbala ko warabu ko ka nyeshi jamana ma ala ko halaki ma won ninga ne ai ma won mani akili jugu de bila ka nyeshi jamana ma ikara malido ita malideni ala ki halaki et politicien be de fais attention ne ma kuma jugu fokoy ne ko ma min di jamana 20 ninga ne jugu bila ala ki halaki o kɛra politicien yo o kɛra waritigi yo o kɛra journaliste yo o kɛra sɔrɔdasi yo ala k'i halaki k'i taden jɛ subhanallah i kelen n'o mina lamɛn amina ya rabbi allah je parle pour non ne m'amène pas sur un train. Il ne faut pas généraliser les choses. Non, c'est toi qui es en train de généraliser. Il va nous fatia la amande edun. Et de bara mi vo fatia la bikede. Edun baraka fon sen. Vous ne pas moi le ka fa kwa ya jate mine ni ye fon fen fo kwa bikede. Wallahi nya nyina alfa alaka ke. Mama bala ko ngani nyuma ndila kan yeshi malima. Ngani ajugu. Yenga fuma mama. Ngani ajugu. E de ba fa jamana nga halaki ka take. Isagola. Ya rabbi nya nyina Allah taala fe jumadu ena. Alaki halaki ki take. Ami. Ami. Alors, ami, alors, ami, amado ken na sa. Doba sama yeve doba to. No ngeni ya jugwa debe ela ka nyesha oma. Alaki halaki. Ya sana bietige. Alaki halaki. Alaki malu. Alaki malu. Alaki take. Ami. Anga jaka bulo fla korota sanfe. Ay fatiya mine. Hami be mina. Musoko. Dengo. Wariko. Barako. Cheko. Bana be mina. A dogole na kena kanda. Hami bila. Balogo jorobe mina. Kongo be malona bide. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله آمين فاتحة آمين الله لا شريك له آمين آمين لا آمين آمين كل شيء آمين الحمد لله رب العالمين Sabatungara na ila la fora kalmatu shada abina akiri jigi dangoro bayna no ye el aji segu siraman jaraye diko bale ka rodla ya dangoro bay diko min nye sagadi asa mini yewo mbiyo digo mini yewo dangoroba no ye laji segu siraman jaraye bamana ale de yo komoko ani basiko dabla asigidala fe minye misiri ko jo ka bamana ndubi ka misiri jo uka ala tafo adenga de golo ka bi ode Mohamed Bajaraye belebele iye mbuye digo minvo ale ye dili kalande de mugadamudo dangoroba minye soke dima baba amakan jalo termurbo dinge ale ka mugadamu de we ni la akarefe dangoroba fene be no ye laji sokuba konate ana badinge dota konari ni bela jele koroshi kolo yi koroshi tugudo jamana imbise ka to jugu bolo uye mundima ikadia saka dirama nga dima okera odirima ubi dauma wa dore blewa iko nga fo Mohamed Bajaraye ko mori ga do mi ngata ni do be oyo hoy amanjima wa okera kalaba nga do daga baba amakan jalo aye suga dima akara ho mi se mo gable ya wallahi be mo rego jelere de na tati banno de yere lagil gum bara oro de go jeli na tati de ba no de dogera atifa o ye doge do ningera ibolodo
Joti Seydou ne bɛ n kelen ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Kaja Dumbiya Fakoli Kunba Fakoli Daba Jɔnni Seydou a ko i k'a dɔn min ye Ala ko ye a b'i ni ka ku Sumɛlɛ Bube Mayiga la Sumɛlɛ Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ Jɔnni Seydou i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan kɛra ka jateminɛ kɛ o ko min ma commission d'experts olu bɛ awa kɛnɛya ministre so de ko fɔ a ka dossier sɛbɛnfura dama min dilanlen don a kama Jɔnni Seydou ka olu nan'o lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ sabula min ɲininen don o de ye a ka bɔ jamana kɔnɔ Jɔnni Seydou a ka taa furakɛ jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko o bana ye tiɲɛ nka ni jamana kɔfɛla tɛ n tɛ furakɛ Jɔnni Seydou ka dɔn ko wɛrɛ b'o la a ko ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ye Sumɛlɛ Bube Mayiga minɛni ka don kaso la kaso in kɔni kɛra sababu ye ka farikolo bana bɛɛ lajɛlen de wuli sɛbɛnnikɛla ye min fɔ Jɔnni Seydou ka dɔn farigan fɛn de bɔ a la dɔ bɛ fara ka don waati yɛrɛ kɛra yamaruya kun dira u ka bɔ n'a ye kasomonba kɔnɔ Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ ni ka yen sɛgɛrɛ waasa farikolo ka lajɛ Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla ko o n'a tabɛ sɔmɔw min ye balimasira sinji sira min ye kanuɲɔgɔnw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri de la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ bana min b'a la bana in ka jugu a ka se ka purukutu ka bɔ kiiritigɛlaw bolo min ye furakɛli ye o ka se ka taa k'a la u y'a jira k'a fɔ jamana 5 bɛɛ min ye bana min b'a la olu si se ka furakɛ a kuma Ala k'a n'a kisi a tɛ se ka furakɛ Mali la yan bana in dɔgɔtɔrɔ tɛ yan bon ni ne kumana nin kumana dɔgɔtɔrɔso tɛ yan ni ne kumana ayi sɛbɛn dɔrɔn kala sɛbɛn kala dɔrɔn sɛbɛnnikɛla ko di nin bɔnɛ da ye koyi san 20 san 30 kɔ aw bolo bi fanga na dɔgɔtɔrɔso tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se ka bana furakɛ i y'a dɔn kɔni nin ye jiginna dɔ ye tuguni sɛbɛn kalansa voilà et voilà il y a des trucs à dire pas de commentaires merci bien je ne commente pas voilà Jɔnni Seydou u nana laban sa ka kule k'a bɔ min ye commission d'experts dɔ ministère de la santé o ka na dossier lajɛ Jɔnni Seydou k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ na yalima ani bɔli ka kan wa ani bɔli man kan wa bana min b'a la a bɛ se ka furakɛ wa a tɛ se ka furakɛ wa Jɔnni Seydou k'a dɔn a bɔ min kɔni ye kuma caman ye o bɛ ko in dafɛ i k'a dɔn commission mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛna farigan b'a la nka min kɔni ye bɔli ye sa min ye limanaw ni balimasiraw ani terisiraw ye olu kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Jɔnni Seydou k'a dɔn olu ko min ye Sumɛlɛ Bube Mayiga ani Manga min ye san joli ye jamana fanga jamana faamaya premier ministre t'o ye sécurité d'État ni des affaires étrangères a ye diɲɛ fanga bɛɛ lajɛlen kɛ Jɔnni Seydou k'a fɔ o ka manamana minɛ ni ka t'o bila kasoboba la Jɔnni Seydou k'i k'a dɔn ko gɛlɛyara c'est pas normal bon écoute da sɛbɛn ma sinon je te réponds da sɛbɛn ma on y va nam voilà ni ko c'est pas normal je te réponds ok je vais te dire 1000 choses non c'est normal Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara o tuma dugudugumaaw de bi sen na sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ Sumɛlɛ Bube Mayiga a bi porokoto cogo min i k'a dɔn jamana kiiritigɛlaw la sabula u digi dalen don a kan ni Faransi yɛrɛ de tɛ a tɛ kɛnɛya Faransi ni yen tɛ a tɛ kɛnɛya Ala a ye taa n'a ye Tunisie a bɛ se ka taa Tunisie ou bien Maroc ko jamana 5 bɛ yen k'a tɛ ka furakɛ ye ni Faransi tɛ k'a tɛ Ala ka tɛmɛ olu fana sa u b'an ka ko gɛlɛya Ala ka kɛnɛya d'an a ka bɔ dɔrɔn mani c'est l'essentiel n'a taara furakɛli la Tunisie Ala ka kɛnɛya di ni kɛnɛya dira a kana segin bilen ka na dɛ ni mun ye sɛbɛn ye kana Mali mara ya piyan devant tout le monde élection san jumɛn don ɲinan tɛ de dans 5 ans ana kɛnɛ dans 5 ans ana kɛnɛ ayi o ti ɲɛ aya o tɛ mandat kelen ya o tuma kala taara don jumɛn vote ma kɛ o i bolo don sa kana su ko da dama tɛmɛna ne ni n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana parce que n'o ye Burama Gindo ye nin y'a ka sɛbɛn ye Burama ko politiki kɛbaaw ka politiki kɛ fɛn min ye kɛlɛ kɛbaaw ye o bi kɛlɛ kɛ donso bɛɛ lajɛlen n'a kungo ta fa don a ko fɛn min y'an ka jamana ye armée a ye wulikajɔ ani baara min daminɛ kabi cɛmancɛla fanga in a tako 2nan kɛra maa bɛ se k'a fɔ a bɛnna tababa ma sabula fɛn min ye jamanadenw ye u kun sigilen bɛ ka yɔrɔ min kɔnɔ an ka armée la n'o y'an ka cɛfini tabaw ye yɔrɔ in kɔni an zuru ɲan'a la
a ko fɛn min ye kunnafoni di ye o kɛra sɔrɔdasiw yɛrɛ ka bolofara min bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma a yɛrɛ de ye sɛbɛnni kɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen jalatigɛ sabula Zeni kɛlɛ kɔni a kɛlen bɛ guerre secrète ye fɛn min ye journalistes ani kunnafoni carunbaw ye dogo kelen b'u la sɛbɛnnikɛla ko nka min kɔni jɛlen don n'o ye lɛgɛsɛ ye Mali armée fɛn min ye wulikajɔ ye n'i y'a mɛn monter en puissance o de ye k'a fɔ fɛn min ye jɔyɔrɔ ye o kolo gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali région kura 3 bɛ yen wulikajɔ minnu daminɛna waati laban in na a kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye Bamanji ye Bokɛnɛ ani Jolikɛnɛ ni Sugunɛ o dasilen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaw ye k'a daminɛ ministre de la défense la chef d'état-major général ani fɛn min ye kɛlɛbolo bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen diɲɛ don o don kunnafoni di ni maa min bɛ cogo di a y'u kunbɛn yan fɛ a ye nin mugu in jigi u kan a y'u dasi yan fɛ giriw o de bɛ sen na tâche o de bɛ sen na tâche o tɛ mugu ɲɛnama ye dɛ mugu ɲɛnama y'o ye dɛ o ye silencieux de ye tireur d'élite o man ka da fɔ ko tâche i bɛ min ye film na ko marifa jamujanba b'u bolo u b'i viser k'i viser ka fiɲɛ calculer ka tile calculer ka rayon calculer i tɛmɛntɔ n'u ko tâche i bɛ yaara ten kisɛ bɛ se k'i kɛrɛ traverser ka bɔ fan dɔ fɛ la hawla o man ɲi jede ala n ko o de b'u ɲɛ ka taa tireur d'élite sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali fɛn min ye an ka jamana armée u kɛlen bɛ ka wuli kajɔ lama Mali fan caman bɛ u ni Bamanju karila ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ bɛ u ko min ma Ɲa Musa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ni kɔni bɛ dongo yanfan in fɛ ka taa Sofara u ni Bamanju karila ɲɔgɔn na ye sɔgɔmada kelen Bamanji cɛ 14 u y'o da joli la minnu joginna u y'olu tɔ lase an ka tɛmɛ ni baara ye awɔ a bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye décembre kalo tile 12 u ni Bamanju karila ɲɔgɔn na Bajangara Bamanju yɛrɛ de ye mugu fili sɔrɔdasiw kan o y'a sɔrɔ u bɛ patrouille la u bɛ k'u nɔfɛ bɔ a taw ka mankan bɔ o yɔrɔnin bɛɛ i b'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw tun bɛ k'u kɔnɔ n'u ko giriw yangadi ni ye sɛbɛnnikɛla ko cɛ 17 Bamanju la u y'o su dɔ ye u ka marifa u ka moto an'u ka nin drapeau kuntanba in u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka tasuma don a bɛɛ lajɛlen la mugu ni kisɛw k'o ta ka fara u taw kan an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ min bɛ Moti mara la Sofara ani Jangasagu olu ni ɲɔgɔn cɛ décembre kalo tile 31 waati min tɔw bɛ sɛfan la Bamakɔ yan dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye terroriste ye u ni Mali armée karila ɲɔgɔn na terroriste maa 16 giriw u y'olu da joli la ye ala kama yanni ka taa i to ka pasanin du la sa an ka sodanzo daw la an ka sodanzo daw sodanzo yo ko ne sirana ngana mine ngana nunye Mali sodanzo yo au kera sodanzo ye solu yo armée Maliɲɛ sɛbɛnnikɛla ko maa 16 o su donnen u bolola mina armu ma n'a lance roquette 19 u y'o bɛɛ lajɛlen salo u ma tila Elbi ka dugu b'a koyi yɔrɔ dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Ɲa Uro janvier kalo daminɛlen a tile 4 Bamanju taara ka taa u ɲini k'u kungo salo k'o kungo salo kungo fɔlɔ dɔ bɛ u b'a fɔ o ma sama kungo maaw tun bɛ to k'a fɔ u bɛ nin yɔrɔ in na Bamanju yɛrɛ taara u cu kungo kɔnɔ jalaw u tunnen kungo kɔnɔ u bolilen Mali armée nan'u nɔfɛ jalaw u y'u cu ɲɔgɔn kan u y'u cu ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko giriw kɛsɛ la mototigi maa 15 o dara joli la ye la hawla wala quwwata o tora kisi la Bamanji banna ha sɛbɛnnikɛla ko a ko waati kelen Modibo Keyita ka dugu n'o ye Gire ye Narayanfan fɛ u ye yen fura jani décembre kalo ka ban k'o jɛ passe o furannen kɔfɛ maa dɔw bɛ minnu porokotora kisɛ ye minnu jɔgi maa 4 bolila ka t'u da dɔgɔtɔrɔso dɔ la k'u b'u furakɛ sɔrɔdasiw y'o kibaruya mɛn u taara ka taa o maa 4 u ye marifa ta k'u b'u labɛn kiri taara kiri Mali sɔrɔdasiw ko pop la hawla wala quwwata illa billah lazim o tora ye mais justement c'est ce qu'il faut Allah den Allah Allah aw nabi sa muna bɔra o nam
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ye u labɛnnen bɛ u ko nin y'a daminɛbali daminɛ de ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw tɔɔrɔlen bɛ yen Bajangara Moti Segu Nara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yen kɔni u b'o fura k'o jɛ pas n'u tilara bɛɛ Daka gun Segu a ko i kelen bɛ yaala dugu tila fɛ kɔlɔn kɔnɔ maa de t'i ɲininka Mali sɔrɔsiw k'u bɛna yen fura de daminɛ sisan kunun ko avion ye panne daminɛ wa bi ni sini bo kɛnɛ ni doli kɛnɛ ni sugunɛ ani sɛmɛ kɛnɛ o de bɛ yɛrɛkɛ ye n bɛ taa n fa ka so ni yɛrɛ kalo 7 ye n tɛ taa hali fana bon c'est fini i ko mun ye nin ye c'est fini wa n bɛ taa Jona jeudi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔ ye Masasi Jɔnni Seydou nin ye karisa sɔrɔ i jija cogo bɛɛ lajɛlen na a ɲɔgɔnna ka n'i sɔrɔ n'i hakili b'a la sanba dɔ delila ka na Bamakɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn commune 1 o ko min bɛ Tengoli kɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn ani Wewayanko kɔ commune 4 na maa fa min zara maa min tora a kɔji la a barika bonyana kosɛbɛ Jɔnni Seydou i bɛ ka sigi san kabini o san mɔgɔw kun kan ka dɔn k'a fɔ ko cɛ k'a tere man di jamana ko la ne y'a fɔ a ye o a nasa ma ji taara ni maaw ye ji ma taa ni bɛɛ ye a ye layidu ba ta yan o kɛra ka layidu fɔlɔfɔlɔ ye a ma ɲɛnabɔ hali sini Jɔnni Seydou min ka jugu o bɛɛ ye caman jɛ fanga transition olu nalen u ye layidu ta k'a fɔ nin gɔ in u b'a dilan Jɔnni Seydou k'a dɔn ji ti maa fa la bilen kabini kuma in daminɛna a taa ka segin n'a sɛbɛnfura ko Jɔnni Seydou ala ka n'u kɛ IBK tasi ye nin gɔ in a ma se ka matarafa hali bi n'a ka bi Jɔnni Seydou k'a dɔn maa minnu sigilen bɛ kɔdawolo la u donna maa caman kan ayiwa an balimaw i k'a dɔn an bɛna kɔ in dilan kɔ in kɔni a kan ka dilan mètre 5 mètre 10 nin yɔrɔ in na mètre 20 nin yɔrɔ in na o tuma an bɛ dɔ tigɛ ka bɔ aw ka du la yɔrɔ dɔw kogo bi bi du dɔw bi bɔ yen Jɔnni Seydou k'a dɔn a du caman bɛ yen maa si tɛ yen min ye gɛlɛya don a la sabula mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ adamaden ni kisitɔ don san n'a nana nin kɔ bolo minnu filɛ bangɔni tɛ yɔrɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn Makari ko da dɔn dɔw bi si bili sanfɛ n'a fɔra k'o bɛna dilan Jɔnni Seydou k'a dɔn a telima de ka ɲi a sumayalen sɛbɛnnikɛlaw ko projet in daminɛ furadama ka n'a bila bi la Jɔnni Seydou bi dega dɔ la kuma dɔ la n'a ma fɔ ko direction générale de budget Jɔnni Seydou k'a dɔn o lettre ci i k'a dɔn o lettre bɛ taa yɔrɔ jumɛn Jɔnni Seydou k'a dɔn procès verbaux o na munumunu o bɛ taa Allah Allah tu as vu le pays là ko jamana in kɔni c'est pas possible non c'est regrettable nin ko kan ka bila ka suma Jɔnni Seydou n'i taara u b'a fɔ sɛbɛnfura a taara budget la a taara ɲini ka a bɔ dugukolokotigiw fɛ a taara trésor la a taara domaine na ninnu bɛɛ lajɛlen maa joli joli n'i ye badeni kalifa yɔrɔ caya ni Ala ma jan a bɛ suruku b'a dun Jɔnni Seydou k'a dɔn nin ko in projet ko in bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la don o don taa ka segin mɔgɔw b'i ni ka dimi minnu sigilen don kɔda la Jɔnni Seydou k'a dɔn b'i ni ka dimi ka sababu kɛ mun ye u y'a mɛn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen maa 3 walima maa 4 du olu ka wari dira maa tɔ minnu bɛ hali bi n'a ka bu ma wele ka ɲininka Jɔnni Seydou k'a dɔn don o don kuma kura de bɛ projet mɔɔw da ministre ni ministre minnu sigilen don a ko kunna Jɔnni Seydou k'a dɔn n'a ministre ma wuli ka jɔ kɛ u laban bi to a tiɲɛba de sɔrɔ sabula min ye sanji ye a na kuma man jan bilen Jɔnni Seydou n'a sɔrɔ yɔrɔ ka ci kɔ kɔnɔna ka dilan nin y'a damata ko de ye o bɛna waati joli ta o bɛna kɛ hakɛ jumɛn kɔnɔ camancɛ fanga min ye premier ministre ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka taa se ɲininka ayiwa jamanakuntigi yɛrɛ ma Assimi Goïta u t'a fɔ ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ nin projet min n'a fɔra kɔ kɔnɔnaw bɛ dilan Jɔnni Seydou k'a dɔn a ko tibitaba barika bonyana maa si yɛrɛ t'a dɔn sɛbɛnw bɛ yɔrɔ min ni min kan ka nin ko dilan maa si t'a dɔn kɔrɔma wari don marifa la ayi a tugu la a tugu la jamana ko to ya ayi Jɔnni Seydou nin yɔrɔnin dama projet n'a fɔra ko maa dama min da b'a la i tɛ ka da la Jɔnni Seydou k'a dɔn a ko ka ca fo k'a fɔ k'a to ten don o don sɛbɛn taara nin yɔrɔ in na hali sɛratigiw da b'a la Jɔnni Seydou k'a dɔn wulikajɔ direction générale budget direction générale contentieux de l'État min ye le tribunal de résidence bɛɛ de da bɛ ko kelen la u ka wari di sa u ka nin dabila mɔgɔw ma ban bɛɛ sɔnna n ka yɔrɔ ka ci mètre 1 mètre 1 ni tila mètre 5 bɛɛ sɔnna kɔ ka dilan dɔrɔn maaw ji kana don maaw ka bilen ji kana se ka maa si fa o dɛsɛ mɛ ka ɲɛnabɔ mais Jɔnni Seydou mɔgɔw sɔnna mais a sɛbɛnko ni a taa ka segin hali bi foyi ma se ka ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ nin dossier damɛ dɔ ka tabali kan a bɛ tewuli la walima u y'a wari dun c'est comme ça mais maa minnu bɛ kɔda la olu labɛnnen don ka taama ka mankan a fɔra de ko sow bɛna ci pour que ni so ma ci wari ma di
bɛɛ tɛ ka sira fɛ. mais Joël Sedou c'est pas là le problème. kabini a fɔra so bi ci. dɔw bɛ yen olu tun bɛ sojɔ la. u y'u ka baara jɔ. parce que n t'a dɔn ni hakɛ min bɛna tɛmɛ n ka so la. bon dɔw u bɛ si cogo cogo t'a dɔn. mais si ni dɔw yɛrɛ ka dukuru kara bɛɛ bi ci. bon n'o b'i ka du bi ci. i bɛ bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ. oui. mais maa tina. dɔw yɛrɛ ye so ta luwanze la ka ban. k'a bɛ yɛlɛma ye luwanze juru bɛ ka yɛlɛma la. wari tɛ ka na. wari tɛ ka na. mais ça c'est compliqué. non wari bi di walima wari ti di walima a bɔra a ma bɔ. mais dɔ ta kalama la ale yɛrɛ bɔra a ka so kɔnɔ pewu. so bi ci ka taa luwanze ta ka sigi ka wari in kɔnɔ. voilà juru bɛ yɛlɛ a la. voilà ne ko minisiri so jumɛn ni jumɛn bɛ nin ko in na de. domaine ni urbanisme tɛ yan o bɛɛ ye ministère kelen ye o. olu b'a bila ka taa ministère de l'économie et des finances. c'est les sanu la. bɔbɔkɛ pasa. an ma s'o ma o n'a sera bɔbɔkɛ in ma. wari sarali kɔni don kamana gan o. n'a ma s'a ma. a sera a ma bi o. n ko anw yɛrɛ bɛ yen. n ko bi n ko a sera a ma. n yɛrɛ bɛ yen o. a kulo t'a la nin ya. a sera a ma sa o. kɔdawolo in na. n yɛrɛ bɛ yen. e bɛ yan u ka bɛn si. e ka so u b'a ci de k'a bɔgɔ cɛ ka taa fili ba kɔnɔ. n'a tɛ n tɔɔrɔ n'a bɛ dabɔ jamana jɔli kama. walahi n y'a fara. ayi an k'e ka so citɔ ye dɔrɔn. moi je vais voir ça. mais non k'a ci dɔrɔn. c'est méchant. k'a bɔgɔ cɛ ka taa fili. je te dis ba kɔnɔ. si ça peut sauver. si ça peut sauver des vies humaines. si ça peut sauver des vies humaines. je suis d'accord. ça me dérange pas. u kana e ka dura cɛ han wari bɛrɛ kana d'e ma. non don o don e bi wari deli la yen fan fɛ maaw da la. mais min bɛ yen. dura bɛɛ d'i ma i bɛ tila ka taa deli kɛ dɛ. an b'a dɔn di dama ma. Joël Sedou so tɛ kɔda in na. min ye wari don kɔdawolo la kɛnɛ bɔ. o kɛlen ye baara kɛ. mais non. anw ye fasoden ɲuman de ye o. don o don mi sima tɔni 5. ka taa sɔrɔ dingɛ kɔnɔ. ka yɔrɔ labɛn. u b'a sɔrɔ dingɛ kɔnɔ. e dun ko cogo di. ni anw yɔrɔ bɛɛ kan ka ci pour sauver le pays je suis partant. non i ye wari don. mais dungo don kuma kelen dungo don. a ye jaliden ka wari di ha. nin kun ye sɛbɛn ye. ala. ala. a ye n karamɔgɔ ka wari di. trop c'est trop. mais trop c'est trop. t'a la. bon jamana bɛ ten de ni ko i tɛ dimi cogo cogo i tɛ dimi. finalement il y a des paresseux qui vont te pousser à t'énerver. Ahmed. Cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Joël Sedou n bala cogo bɛ di. o tuma ne bɛ n tɛgɛ don. ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni. a ko fɛn min ye jamana ye. jamana dilanni ani jamana kura jɔli. a tɛ se ka kɛ nkalon ni namara ani ntinga dɔ kan. ayi sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye. u ko sira belebeleba min n'a bɛ dilan. k'a daminɛ Keɲeba ka taa Sajo la. sira in kɔni a sugubulo dili. a kuma cayalen bɛɛ. nka fɛn min ye sariyatigiw ye. olu ye kiiri tigɛ fɛn min ye entreprises yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. société ba dɔ bɛ yen. u ko min ma Costain Limited jo dira ale ma. Dɔnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ Sajo la ka taa Keɲeba nin sira in ye jamana yɛrɛ ka sira de ye a wari bɛ bɔ jamana kun. utukalo tile 4 san 2021 sugubulo kɛra appel d'offre jamana bɛɛ bɛ se k'i sen don a la o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye k'a daminɛ Sajo la ka taa Kumala o ye sira kuntala fɔlɔ ye kilomètre 50 o sugubulo fɛn min ye société 8 ye olu y'u bolo maanabɔ société 8 na société minnu bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ bonyana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o fɔlɔ o ye Costain Limited ale de kɛra premier société wɛrɛ dar'o kan C-type EAK dɔ wɛrɛ dar'o kan u b'a fɔ min ma CGPS SA Buna Logistique Transport dɔ wɛrɛ bɛ yen olu kɛra 4nan ani 5nan ye SFTP ani ECMK sɛbɛnnikɛla ko sugubulo tali ka di société Costain Limited ma o ye Britannique jamana de ye sabula olu kɔni danganiyaba b'olu la u bɛ nin ɲɔgɔn na baarabaw dɔn sabula sira in bɛ boli kosɛbɛ gros porteurs fɛ. sɛbɛnnikɛla ko entreprise dɔ bɛ yen n'o ye CGPS ye SA Buna Logistique ale taara ka taa kuma in yɛrɛ da DFM kulo kan n'o ye ministre min n'a bɛ sirako kunna o ka nafoloko a n'a ka baarako ɲɛnabɔli jɛkulu ye u y'a da u kulo kan k'a fɔ sugubulo dira Costain ma u ma jɛn n'a ye olu nɔna maa wɛrɛ taara n'o ye SFTP maa wɛrɛ taara n'o ye SMK ye u bɛɛ lajɛlen bi kuma kelen de fɔ u ko nin société in ye dunan société de ye u n'a mankan olu ye malidenw ye a kan ka taa ka d'olu ma wa fɛn min y'u ka registre commerce u ka impôt k'o ma sara Mali la o sara la u ka jamana de kan o tuma u n'a mankan sɛbɛnnikɛla ko société min sigilen tɛ Mali la yan f'a bi baara de kan k'a ɲini sugubulo marché international o bɛ se ka na Mali impôt sara cogo di
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma min fɔra DFM y'u jaabi k'a fɔ aw tɛ se ka sugubulon in sɔrɔ sabula aw yɛrɛ n'i y'aw ka sɛbɛnfuraw n'aw ka papiye ta k'a lajɛ Mali impôt juru baw la o tuma a y'a jija fɔlɔ a ka taa a ka impôt sara n'a y'o sara o tuma n'a ɲin don sugubulon wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra ŋanama dusumango tɛ fa Togoni na u taara ka taa fɛn min ye kuma in ye ka taa da sariyatigiw tulo kan n'o ye cakɛda ye n'o ye délégation générale délégation marché public o ka bolofara min n'o ye autorité de régulation marché public u taara ko da u tulo kan jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma comité de règlement des différends u taara ka taa sɛbɛnfura bila k'a jira k'a fɔ u ma jɛn ni sugubulon ye olu kɔni ye sariyatigiw de ye minnu bɛ kiiri tigɛ olu ye sigi fɔlɔ kɛ fɛn min ye ko in ye k'a ta ka taa k'a ta ka segin maa minnu ye plainte kɛ n'o ye STFP ECMK ka fara fɛn min y'o tɔ kelen dɔ in kan n'o ye Buna logistique transport ye a jiral'u la siɲɛ fɔlɔ la décembre kalo tile 31 k'a fɔ tiɲɛ t'aw fɛ Kɔsɛni gagné u ma da o ma filanan min ye sɛbɛn don jaabi bɔra tuguni k'a fɔ Kɔsɛni gagné sabanan ye sɛbɛn don o jaabi bɔra k'a fɔ cɛ kelen in de gagné u ti fara o la sa n'a sera o yɔrɔ ma i b'i yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko min jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ maa dɔw de kɔni bɛ yen olu kɔni b'a fɛ jamana bɛ dabolo min kan transition fanga don somɔgɔya ani fɛn min ye teriya sira kama sugubulon ka ta ka d'olu ma o tuma jamana ka tɔn o ka tereke maa min dɛsɛra ka l'impôt sara maa min ni minɛn t'e bolo tracteur t'i bolo mansin t'i bolo bulldozer t'i bolo a dɔnniya t'e la k'a fɔ e bɛ se ka sira dilan ni ɲɔgɔn na sira belebeleba sanu bɔyɔrɔ mansinbaw bɛ boli sira min kan o sugubulon bɛ se ka d'e ma cogo di Piripara la ten a ti di k'e ye maliden a ti di sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka minan ta ka baarakɛlaw ta don min ni se yer'u ye k'a f'u bɛ se ka sira belebelebaw dilan sira ɲɔgɔn na nin sira belebeleba ɲɔgɔnnaw Sadiola Keɲeba fɛn min ye sanubɔ mansinbaw olu ka girin u bɛ boli sira min kan k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ o ti manamana sira ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'u ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'o dɔnniya sɔrɔ don o don sugubulon bɛ ta ka d'olu ma nka n'a fɔra Mali kura tiɲɛ don an ka jamana société an ka jɔyɔrɔba d'u ma nka minnu fana tɛ se k'olu bila baara la maa minnu bɛ se k'olu tɔmaya ma o fana o tɛ ko ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi sariyatigiw kɔni kumana Kɔsɛni Limited sugubulon taara ka d'olu ma u ka tɛmɛ ni baara ye n'u bɛ se hali n'a sɔrɔla jinɛw de don a ka d'u ma n'a da ka di awɔ wala wa u ka prix ka nɔgɔn ni ninnu ta ye waati min Kɔsɛni bɛ miliyari 18 olu bɛ miliyari 29 n'u ka entreprise jumɛn de ko a kana d'u ma dɔ bɛ yen dɛ ko STFP ani ECMK CGPSA Buna logistique o ye Burkina fɛ yen a ti di an t'a di bi a ti di Jɔnji tɛ ne bɛ bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma moniteur an ka taa Kulukɔrɔ jɔnni sodi k'a dɔn Kulukɔrɔ a b'i ni ka san caman bɔ goudron kelen minnu bɛ Kulukɔrɔ o kelen de bɛ yen kɔsɔn in na i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don colonel Lamini Kapori Issa Nɔgɔ Kulukɔrɔ gouverneur jɔnni sodi k'a dɔn gouverneur kura ye wulikajɔ bolo da ka tabale gosi Kulukɔrɔ sera yɛlɛma ye i k'a dɔn wulikajɔ kuraw kan ka kɛ sabula min ye projets ye projet minnu bɛna ni sira kuraw dali ye jɔnni sodi k'a dɔn a baaraw kan ka daminɛ o kuma Kulukɔrɔkaw ka sabali kalo 3 kalo damadɔ min kɔni ye siraba caman ye o bi tigɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn sirabakuraw olu bɛna matarafa ni k'olu dilan jɔnni sodi k'a dɔn nin kuma in fɔ dugudenw ye a diyar'u ye nka kabini kelen jɔnni sodi k'a dɔn a wa siraba dilannaw maa min ye a wa goudron belebeleba da Kulukɔrɔ gouverneur da la jɔnni sodi u y'a wuli k'a ka goudron wuli a ma ɲɛ o société jumɛn ma a tɔgɔ de tɛ o de ye mɔnɛ donna bon c'est une société malienne justement bon maliyɛnw bɛ taa di ni maa min b'a société tɔgɔ dɔn walayi n y'a ɲini fɛ Ala kama a tɔgɔ fɔ minnu ye goudron da Kulukɔrɔ gouverneur da in na Jɔn Sedu a fɔra a ye ko pont kura ni kɔrɔlenw Jɔn Sedu k'a dɔn yɔrɔ in ka labɛn sabula i k'a dɔn fɛn kuraw ni fɛn kuraw nana don Kulukɔrɔ Jɔn Sedu k'a dɔn ɛlɛ ni min kɔni ye mafiyɛn ye o ka bɔ a la Jɔn Sedu fɛn yɛrɛ ma daminɛ goudron kura min dara a ma kalo kelen bɔ Jɔn Sedu a bɛɛ lajɛlen bara ka pɛrɛn u y'a wele n'an nana nin yɔrɔ ni ma tɛnɛ ka foyi ni mi ka goudron wuli a ka d'an ye ka baara di Mali société ma mais ils peuvent pas mais ils sont pas sérieux justement et bɛɛ ko n ka wari sɔrɔ diyagoya la yɔrɔ nin kelen ça ne marche pas ni a fɔra marché bɛ yɔrɔ min dɔrɔn pawu et puis ils ont à l'esprit que n bɛ taa sous-traiter n ka dɔɔnin dɔrɔn a ɲɛna sa o a ma ɲɛ o non mais il est temps
transition kan ka nin bɛɛ de dabila jamana in fɛnɛ an ka baarakɛlaw kan ka yɛlɛma dɛ non ni ma yɛlɛma n'i ye maçon malien ta menuisier malien sapeur électricien soudeur malien i dusu de bi kasi mais justement n'i y'a di togolais ma béninois sénégalais jamana wɛrɛ u b'a kɛ ka ɲɛ au jour d'aujourd'hui Mali kɔnɔ hali ouvrier kunda hali ouvrier kunda i bɔra ka min fɔ maçon chantier la maçon ni ferrailleur ni kirikarakiri peinture gilan an t'an bɛ maa wɛrɛ de ta des ivoiriens des togolais des béninois c'est pas parce qu'an ka mɔgɔw tɛ se dɛ c'est parce qu'ils sont pas sérieux tu veux quoi il faut que ça change et ça doit changer et ça changera Inch'Allah en 2022 il faut que ça change Banabaatɔ jusqu'à Koulouba faama banabaatɔ caman bɛ yen k'u bɛ t'o furakɛ kɔnɔ fɛ jusqu'à Koulouba bientôt n ko a b'a fɔ k'a bɛ taa yɛrɛ furakɛ kɔfɛ Allah farafin furakɛla caman an bɛ jɛn an ka tezara premier Josi Seydou n bala cogo bɛ di Daba Tumara naam siga t'a la n'an yɛrɛ dama bɛnna mɔgɔ ti t'an na awɔ ne bi n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Christelle Kone nin y'a ka sɛbɛn ye Christelle Jalani Kone ko sariya n'a tɛmɛsira fɛn min ye commune 4nan procureur ye n'o ye Idrissa Amidou Touré ye a kumana sɛbɛnnikɛla ko a ko damadɔ tɛmɛna waati laban in na kiri bunakun kan fɛn min ye Umaru Mariko kunkanko kuma ka fara docteur Choguel Kokala Mayiga bɛɛ ni le cerveau ani ko caman tɛmɛna procureur a tun bɛ congé la a nalen a y'i da don a bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko ka kiri gara jamanadenw na k'a kɛ jamanadenw da ye k'u hakili sigi ni procureur y'a kɛ nin zan laban in na procureur Touré don commune 4nan na sɛbɛnnikɛla ko a jariya a ma diya i ye a ye wale minnu kɛ fɛn min ye nɛnniba kule dandɛmɛ wale ani yɛrɛsago kɛ ka fu sɔrɔ la bɔlɔlɔ kan ani jamana taabolo la o kɔni o walew yera tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye journaliste dɔw ye olu de y'a ɲininka a ye kuma ɲɛfɔ a ko fɛn min ye docteur Umaru Mariko a ka minɛli kɔni y'a sɔrɔ ale yɛrɛ a bi lafiya bɔ la nka ni procureur kelen y'i minɛ ka ban a bɛ komi procureur bɛɛ y'i minɛ k'a ministre la fɔ ka sabula bɛnkan de don u ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen y'i minɛ sanfɛma jufɛma ale de y'i minɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa o maa y'i minɛ communiqué la hali n'ale ti yan o bɛ komi a y'i minɛ a ko Umaru Mariko minɛna a minɛna maa caman b'a fɔ ko kuma min fɔra ko privé don tiɲɛ don ni ne ni e kumana kuma ani ɲɔgɔn cɛ WhatsApp kan wala réseaux sociaux k'a ka dan ani ɲɔgɔn cɛ ye privé don nka n'a folofolola n'a bɔra kɛnɛma kɔni privé tɛ tuguni a kɛra public ye o kɛra bɛɛ jɛ ye o tuma n'a kɛra public ye ni ko b'a kɔnɔ ne ko hali maa min i diminen don i den kɔrɔ i y'o bilen k'a bilen vocal la k'a ba nani walima k'a bani appel la ou bien vocal la n'a enregistré k'a bila kɛnɛ kan privé tɛ tuguni dɛ c'est public i woloden dun filɛ nin ye ne dimina papa kɔrɔ kuma kolonbɔ ka di Allah n ko o banna pewu o banna maa k'i jɔ n'i yɛrɛ la dɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Umaru Mariko ye a ka ko nana yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛba kan bɛɛ y'a mɛn o tuma Umaru Mariko min ye maaba ye ale yɛrɛ kɔni bolo dɛ Umaru Mariko ye maaba ye n'a ye ko kɛ ni ko ma bɔ a la denmisɛnnin minnu bɛ fanɛ bannen na n'olu bɛ ka minɛ olu kuma misali jumɛn bɛ jira l'olu la n'o ye tiɲɛ a ko voilà donc sariya n'i y'a ta k'a lajɛ a batoli fɛnɛ sira dɔw fɛ diyagoya don sabula n'a fɔra Umaru Mariko maabatɔ o y'a kɛ fɛn ma bɔ a la o tuma denmisɛnninw fɛnɛ b'a kɛ foyi ti bɔ a la o tuma n'i y'a ta k'a lajɛ o n'a ɲɔgɔnnaw n'i y'olu sɛgɛn ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ maa ti bonya kiri ka weleli ma u y'a ɲininka u ko premier ministre fɛnɛ n'o ye Choguel ye a ka vocal fɛnɛ folofolo la dɛ e dun ma kuma o la nani t'o la o ayi voilà nani jugu t'o la a ko premier ministre ka vocal ale y'a mɛn a y'a hakilina di a ma maa neni donc il y a pas d'infraction à la loi wa a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ ka kumaw kan olu de bɛ se k'a bisigi k'a fɔ a y'an tɔgɔ tiɲɛ a y'an diffamé o tuma ni e y'a dɔn k'a fɔ kuma fɔli ma min ye nkalon ye e de bɛ se ka taa plainte kɛ n'o tɛ ale t'a diffamation yɔrɔ n'a diffamation da ale tɛ se k'o dɔn tant que e ma plainte kɛ o kɔrɔ de ko a ma digi e la a ye min fɔ tiɲɛ don i ma donc ale procureur tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye k'a fɔ ko a bɛ taa ɲangini kɛ o la a ko o fɛnɛ bɛ yen a ko a bɛ misali yɛrɛ ta bɛn le cerveau ye kuma min fɔ kuma in a y'a fɔ de nka a ma nɛni kɛ kuma in na nka a digira minnu na n'olu ko k'a ye nkalon da o la olu de plainte kɛ u ye plainte kɛ
a ko mun na sogɛli ye kuma min fɔ minnu ko a digura minnu ti plainte kɛ i n'a fɔ bɛn le cerveau ta bi cogo min na a ko hali o la ni plainte kɛra maaw fɛ n'olu labanna ka plainte retiré se ti procureur ye bila a b'i bila diffamation a b'i bila sabula a ko maa min ko n'a digira ale la o tuma n'o ko a yafara procureur se banna a ko sariya bi boli nin cogoya ninnu de la a don min na ko bi olu bi min ɲini o de ye k'a fɔ fɛn min ye jamanadenw ye bɛɛ ka kɛ sariya kanuba ye ani bɛɛ ka kɛ sariya bonyaba ye procureur Touré a ko a ti tɔgɔ ɲini sabula maa min n'i bi tɔgɔ ɲini i ti maa minɛ ka datugu a ko maa dama min ka ko bi ta ko batan bi ta olu b'a fɔ k'a baw ni ɲɔgɔn cɛ mandat ti kɛ nka ni minnu kɛra ko damatɛmɛ ye mandat de bi b'o la o mandat kelen ni minnu fana bi kɛ o bi kɛ kumabaw ye minnu bi lakale a ko ale ti tɔgɔ ɲini sabula fɛn min ye maa minɛ tɔgɔ maa t'o ɲini k'o da i yɛrɛ la o ti tɔgɔ ɲuman ye ale bi tɔgɔ min ɲini o de ye malidenw ka sariya faamu u ka sariya bato ni ko bɛna kɛ don min maa min minɛli ka d'ale ye y'o dɔn wa maafala binganikɛla zonba kule a ko n'ale y'o sɔrɔ de o minɛli de ka d'ale ye ne ko sisan Umaru Mariko ye nani min fɔ ni ne ko n b'a ɲɛfɔ walasa mɔgɔw k'a faamu ka segin a kan min minɛ yan c'est public c'est public tu veux savoir quoi ni i bi minɛ ni t'i minɛ a fɔ an k'a lajɛ dis-le n t'a fɔ a fɔ danga bɛ ne kɔ wa a fɔ sa t'inquiète matelas de profit industrie o daamɛ Bamakɔ kura danga de bɛ ne kɔ wa ka sange sira a kunna o daamɛ n tɛ a fɔ sa a banna koyi dagalikɛla ko a ko fɛn min ye procureur Touré a ye kuma caman jaabi ŋaniya juguya ma ɲi koyi fa bɛ ju n tɛ ji la ni donna ye durumu t'i la bilen ni maa min a ma magan n'a wari nɔgɔya i ye ni ala ma magan n'a wari nɔgɔya maa min n'i taara ye hali ni ye su kelen ci durumu t'i la bilen maa sigi ten sobo naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye procureur ye a ye kuma dɔw jaabi k'olu k'a la kan caman bɛ yen minnu bi nkalon da ale la k'a fɔ a ye nin kɛ ka tɛmɛ a ye nin kɛ ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a daminɛ don min na ka n'a bila bi la maa tɛ se tile la a don min na ko bi olu bi min ɲini o de ye k'a fɔ fɛn min ye jamanadenw ye bɛɛ ka kɛ sariya kanuba ye ani bɛɛ ka kɛ sariya bonyaba ye procureur Touré a ko a ti tɔgɔ ɲini sabula maa min n'i bi tɔgɔ ɲini i ti maa minɛ ka datugu a ko maa dama min ka ko bi ta ko batan bi ta olu b'a fɔ k'a baw ni ɲɔgɔn cɛ mandat ti kɛ nka ni minnu kɛra ko damatɛmɛ ye mandat de bi b'o la o mandat kelen ni minnu fana bi kɛ o bi kɛ kumabaw ye minnu bi lakale a ko ale ti tɔgɔ ɲini sabula fɛn min ye maa minɛ tɔgɔ maa t'o ɲini k'o da i yɛrɛ la o ti tɔgɔ ɲuman ye ale bi tɔgɔ min ɲini o de ye malidenw ka sariya faamu u ka sariya bato ni ko bɛna kɛ don min maa min minɛli ka d'ale ye y'o dɔn wa maafala binganikɛla zonba kule a ko n'ale y'o sɔrɔ de o minɛli de ka d'ale ye ne ko sisan Umaru Mariko ye nani min fɔ ni ne ko n b'a ɲɛfɔ walasa mɔgɔw k'a faamu ka segin a kan min minɛ yan c'est public c'est public tu veux savoir quoi ni i bi minɛ ni t'i minɛ a fɔ an k'a lajɛ dis-le n t'a fɔ a fɔ danga bɛ ne kɔ wa a fɔ sa t'inquiète matelas de profit industrie o daamɛ Bamakɔ kura danga de bɛ ne kɔ wa ka sange sira a kunna o daamɛ n tɛ a fɔ sa a banna koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye procureur Touré a ye kuma caman jaabi ŋaniya juguya ma ɲi koyi fa bɛ ju n tɛ ji la ni donna ye durumu t'i la bilen ni maa min a ma magan n'a wari nɔgɔya i ye ni ala ma magan n'a wari nɔgɔya maa min n'i taara ye hali ni ye su kelen ci durumu t'i la bilen maa sigi ten sobo naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye procureur ye a ye kuma dɔw jaabi k'olu k'a la kan caman bɛ yen minnu bi nkalon da ale la k'a fɔ a ye nin kɛ ka tɛmɛ a ye nin kɛ ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a daminɛ don min na ka n'a bila bi la maa tɛ se ka retiré d'accord i ye yafa deli wa n ye yafa deli tabarikala i bolo joli ka dɔn an ka cɛkɔrɔba min ye Alhaji Hami Ɲa belebele san 80 ani san 9 walima san 90 san 100 o ka wuli ka taa Maga ka taa Ala deli jamana ye wa jabate k'a dɔn o bi jamana ko de la o t'a yɛrɛ ko la bilen ni Ala ko Alhaji Hami Ɲa Kayi sisan a bɛ Maka n y'a kumakan mɛn a sigin bɛ k'i bolo da alikaba kan a ko daba n sigilen don kira kɛrɛfɛ Medine a bɛ Medine a bolo dalen bɛ alikaba kan n bɛ ka Ala deli jamana in ye a m'a den dɔgɔ fɔ a m'a mɔden dɔgɔ fɔ a k'a bara k'a kɛ jamana ye nin cɛkɔrɔba in kayi Ala k'a ka bateau minɛ ami Ala ka bateau minɛ Ala k'a minɛ jamana ye
Jɔnjɛdu ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan. E Jalo Jɔn Tisedu i k'a dɔn i ka wele jamana wɛrɛ la ka ko jamanaden i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ye maa sɛbɛn ye i b'a sɔrɔ i ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri ye kɔw ani babaw tigɛ Alu Bubakari Jalo Jɔn Tisedu i k'a dɔn a welela Kucala jamanatigi fɛ Kucala jamanatigi i k'a dɔn u ka sanyɛlɛma i b'a sɔrɔ i kɛra ŋana ye o b'a sɔrɔ i ka ɲumanya barika bonyana Jɔn Tisedu i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye dɔwɛrɛ k'a kan bɔ i nɔfɛ min ye jamanatigi ye Kucalakaw fɛ yen n'o ye Wataralakaw ye Kucala maa kura min sigila n'o ye Seku Umaru Watara ye Jɔn Tisedu k'a dɔn o ka sigili a ye wele bila Alu Bubakari Jalo ma e ye den sɛbɛ ye jamanaden ɲuman ye n b'a fɛ nin ka k'i ɲɛna waasa hakilinaw ani jamanaden ɲumanya ka fara ɲɔgɔn kan a ko i k'a dɔn a wa wuli ka jɔ ani jateminɛw bolo kan Jɔn Tisedu nin kɛra ɲɛnajɛba ye Alu Bubakari Jalo don min a fɔra k'a bɛna a n'a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen de bɔra Bamakɔ k'u kun da Kucala kan u y'a kunbɛn bonya ani karama Jɔn Tisedu k'a dɔn wa jamanatigi ka sigili kɛnɛ a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Jɔn Tisedu sɛbɛnnikɛla ko min ye nin bonyaba min dara ka Alu Bubakari Jalo sɛgɛrɛ a y'a nisɔndiya a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ a bɛ cakɛda dayɛlɛ cakɛda muso 200 bolo bɛ don cala Kucala Jɔn Tisedu k'a dɔn safinɛ dilan min ye eau de javel dilan ye ani fɛn caman wɛrɛ a y'u dɛmɛ a projet la wa a y'a nafolo n'a kasabi bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ ka tantara min bɛ se ka to u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana bɛ jɔ nin cogo in na ni maa dar'i la danaya dafa ni i ye maa sɛbɛ ye maa sɛbɛya dafa Alu Bubakari Jalo Kucalakaw yɛrɛ y'a ɲini sa tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ ka i ka den don Kucalakaya a ko d'a kan a ko a sɔnna ale yɛrɛ Kucalaka ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation ayi o tɛ min ko a bɛ na n'a kɛra président a bɛ 100 milliards a bɛ na n'o ye san o san Mali la awɔ k'a ka na n'a ye sisan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan tuma ne bɛ n tigɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Dawuda Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye Dawuda Sangare ko fɛn min ye kunkolo kelen banfula kelen kunkolo 3 siga t'a la o banfula bi fara URD a kɛlen bɛ sanni kun 3 ye bɛɛ lajɛlen b'a sama i ta fa jɛkulu kura dɔ wililen bɛ URD kɔnɔ u ko min ma collectif pour la sauvegarde de l'URD olu kɛlen bɛ ka kɛlɛ wuli k'a jɔ u ko a diyara maa ye a ma diya maa ye URD ka congrès u b'a kɛ janvier kalo tile 16 pian wa u bɛ saliku wuli ka bɔ yen ka maakura sigi a nɔ la Allah Sibɛlɛ Sise deliya Sibɛlɛ Sise da a daburu sama bi a kaburu kɔnɔ mun ye Allahu akibar sɛbɛnnikɛla ko a ko URD sama-samali daminɛna jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma CPS URD collectif pour la sauvegarde de l'URD u ye kunnafoni di kɛ u ko olu ye bureau kɔnɔna na article 58 ye fɛn minnu fɔ olu kɔni u labɛnna koyi sabula a fɔra ko ni maa hakɛ dɔ sɔrɔla ko diyagoya don congrès bi kɛ président kura bi sigi Saliku Sanogo ale min ye vice président ye par intérim ko saya de y'a kɛ président ye koyi wa olu bɛna wuli ka bɔ yen kɛnɛkisɛ jɛ ka janjara Sumala Sise sara ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Saliku bi to vice président la cogo jumɛn na ka nin bɛɛ kɛ fɛn min ye Sumala Sise ye waati min a yɛrɛ taara UEMOA la ko a taatɔ ma maa dɔ sigi a nɔ la wa o tuma ni Sumayila sara maa kura de bɛ sigi a nɔ la Saliku bi bɔ yen awɔ Ala ko tɛ o i hakili bɛ joli na ne hakili tɛ maa na koyi IRD tɛ yan c'est pas mon parti c'est toi qui es proche de l'IRD. Non, dis Sumala ka namiw ya. Non, je vais être clair avec toi. Kabini wala ma kɛ maa ka nami ye. N'i ye ne kelen ɲininka maa min bɛ yen n'a bɛ se ka URD basigi bi k'a fɔ ka kɛ président ye kuma ka ban u ka cɛkɔrɔba in don a la Saliku maa hakili sigilen don ministre kɔrɔ don a bɛ ko caman don a dati kuma caman na candidat ɲini u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ye ni min se kɛra min ye u ka ɲɔgɔn kunkolo foroki ni Bubu y'a sɔrɔ a n'a ka kan ni Gwaɲɔ y'a sɔrɔ a n'a ka kan Gwaɲɔ Kulubali kɛ o ye jɔn ye o t'anw ka Bɛlɛdugu ka den ya il est de chez nous. Ah bon? Lui aussi il est URD. Quand lui il est URD, c'était poids lourd de l'URD, je t'informe. Il peut être candidat de l'URD, être président de la République. Kolokani peut aller à Koulouba. Mais c'est dommage. Bɛlɛdugu peut aller à Koulouba. Ngo, ni Mounoumounou Salo qui est URD la Soumela Nofé, je ne l'ai pas connu. Oui, il ne doit pas être trop fort. Mais parce qu'il est discret. Ah oui, d'accord. Warisigu ni Bana ou ni Kodona, il est discret.
discrétion in dɛ o de y'ale tunu ayiwa naam Boubou Cissé il peut être candidat de l'URD. Oui, il le mérite. Mamadou Igor Diarra il peut être candidat de l'URD. Il le mérite. Maître Demba Traoré il peut être candidat de l'URD. Il le mérite. Maître Mardiallo URD le jeune là est Mardiallo aïe je te le jure. Et tu connais pas Mardiallo? Mardiallo. Et celui qui était à l'Assemblée nationale là, comme chef de cabinet du président de l'Assemblée nationale? L'ex-maire de la commune 2? Non. Ah oui, d'accord. Non. C'est lui que je connais. Non, c'est un jeune, il est docteur en sciences politiques. N'y-a-moi ça. Je te jure que je ne le connais pas. Voilà des cadres, candidature de Konondombo, URD Labi. Non, lui, il y a des gens qui ni mini baby, aucun candidat. Mais président Koni, Koto Tchakorababou. Ne serait-ce que pour la mémoire de Soumaïla Sissi. Ok, d'accord. Là, il can analyser, ça tient. Ça tient. Oui. Maintenant, candidat Nini Koni, un été mis au Kata. D'accord. Ah bon? Sabanigala ko akwame do mina ko bi URD match alembe wari kelembe ka chama jawuli do ko ni mba fesa candidature ko ere na mawuli ka joke fe mi yesaliku sanowe ka bi candidature ko mamunu mbe no lu kadanye otina soro ko yi sabanigala ko bela jele be ka boy tafa mala cité apien politique la fe mi ngoni ya samasamali akera fe mi ye tigite wulusula suruku ko ni tigite falisula suruku ko na lete sira alaye sabanigala ko na politique Banao, Sebatiou, Mourou Bela Yele de Bolo Beka Tikatomi, Beka Tikati, Bebe qui Kadjakulu Gla, Bebe qui Tafangla, Manasite, à qui est Klacho Flenier, Salé, Adana Soumale, Allah Kabourou Boramasuma. Wallahi, Allah, à cause de des monnaies, Manasite, Ninja Dumambai, Ninja Bele Bay, Minya Nimbarti Inzigi, Romina Jamananga Gla, Bela Yele de Faranyanga, Sawo Sabido de Fara Partiga, Makoloma, Uyuka Parti Bla, no era Yuka Parti na mina beke kana Farasumala Cissé ka ala na ka kangelendigi ana ka kilenia ngala ko o saraka mami ndo ako kaburu masuma na ko abo sengora machi ko free sumala ka subi muna fona beni pelu nimbe ala dombalia de nimbe mali mania ala la Sumala Cissé mi bekungo ko ale de beke président sika kundal ibika bine beko Sumala Cissé ala ma ta go ka abi gininga George Mena mi na ka ala ba do de ma limania baliado Nindela ni man de politique fait. Il t'a fait. Ne, Jodo. C'est ça. Ah bon? Je dis ne ben bolo boaka do mbi boni seben mi nu kama ko dabaliban donc ce cadre de politique ni nye bara ni je ani nye kala minga ani memi nye don ni mo de ko fo sebe ye Musa Jaraka sebeni mi nye polisu ye yele mabele badi baraka do polisu ka kula commissaire e kata yeve e kata ni nyoro na ni nyoro na yon ce cadre bolo daledu commissaire de police de Bamako yon ce cadre yele mabam mingera commissaire do be musodo asa ko sinenta commissaire Sinenda minye awa Kompol hawa Sinenda ikado ale nana 17e arrondissement la Bamako yon se du cadre ni commissaire Moussoui ikado ni nya nyedonde hawa Sinenda ikado policier bara jango nangarabo keleli makunda ungeleli ani sumbo keleli mato ko fo awa Sinenda abi yoro mina adovendu yon se du cadre jango ale nana yoro mina adama kitaketa ikado ode danga ye obi yoro indo ikwa dufa ko na sabula min yewuli ka don ni jatemeno ye yoni sudi ka don uye bara minu nge ka teme obe mo hakilila o de la sigida la mo sigide do ka awa sinenta kono sabula uyu kale ka fo una de ma ka bara la yoni sudi ka don ni nana ma koloshi ati yere fana ka ke ma sabe min ye kuna fo ne dili ye ka se ki ka bara jeya Kompol tera o segela kana 10e arrondissement la Kompol tera yoni sudi ka don commissaire divisionnaire Isaac tera bobo dendo yon se di ka don ale ka segi kana Bamako 10e arrondissement na sebe kala ko si kun le do ko kono ko sobe tabla chemi ndo policier kanu policier bara ayo sebe ko do abora tumi ande tumi aka dendo yon se do kamani do mi atara policier la ase dawro na bulu dawro ayo sebe ko do ako ayo wati janga 3e arrondissement na bara mingera afei odo danga kundo odonedu yon se do ka do Kompol tera aduna maingama ni hakili bala ba manju nana restaurant aywa terrasse la domi ado ale de kumbe kedo nyema marfa ba bulu nu ko law abi jenge nu ko law abi kuru yon so fi cardo fo kata baro bela jile tengo ado ka do ayo ke bobo
nɛgɛ den dugumada bɔbɔ dalu b'a bolo pasama in tɛ yan n t'a dɔn cɛ pasaba nka wara pasa don dɛ wara nka nɛgɛden t'i don yɔrɔ nɛgɛden mana ci i k'i jɛgɛ o de ka teli a y'i jɛgɛ o n'o tɛ a t'i don o kuma in kɔni anw ye nɛgɛ haya bɛ ne bolo ne ye kalo 3 kɛ yaala la nɛgɛ haya nɔfɛ arabukɛ ni miliyɔn caman bɔlen bɛ Saudi yan k'a n'an bɛ nɛgɛ haya ɲini nɛgɛ haya bɛ n bolo n'i ma da la jɔnji de don k'a daminɛ kɔrɔ fɛ an laban an y'a kuncɛ bakɔfɛla in de la Jean ka saki taga di yan ni nɛgɛ haya n b'a siri sisan i lafiya n bɛ muru d'i ma i b'a bɔ ne de bɛ yamaruya d'i ma n'i ma taa urgence la sisan n ka bugu don mun ne de bɛ k'a f'i ye tu veux que je te fasse une démonstration n bolo nɛgɛ haya a nɔ filɛ adiya voici la démonstration ala muru dɔ de filɛ ne de kan nin bila sa a to yen tiɲɛ tɛ n ko c'est moi qui t'informe ni san bɛlɛ cɛ tiɲɛ tɛ baasi tɛ anw taara ba kɔfɛ Segu ba kɔfɛ o y'a sɔrɔ an ye Mali bɛɛ yaala ka nɛgɛ haya ɲini ka dɛsɛ cɛ kelen bɛ yen u nana o kibaru fɔ an ye Joyce i k'a dɔn o yɛrɛ ne n'a ye ɲɔgɔn ye don min u ko ne ma karamɔgɔkɛ n k'i to an ka si n'an jira dugu mana jɛ an bɛ kuma yanni de i k'a dɔn a nana n'a ka ne ka kuma surunya ye an taara sagajigi belebeleba san sagajigi belebele a ko ayi ko ale kɔni tɛ ko a y'a sira a yɛrɛ la ko ka mugu wul'a la ko ayi ko k'a cɛ a yɛrɛ la ko an ka mugu wul'a la ala ni cɛ dali e tɛ muso ma ala ni cɛ d'a ma yɛrɛ ne k'i to an ka si ni dugu jɛra min mana bɔ a la an n'a ɲɛfɔ an taara sagajigi sa ka nɛgɛ haya in siri a te la sagajigi te la a te caman biɲɛ kolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ kamalen kelen bɛ n bolo n yɛrɛ den don su biɲɛ de b'o bolo n'i ye miseli jɔ su dibi la a b'a cɛ ci o tɛgɛ ka di an taara o wele ka na a y'a suma n'a ko law nɛgɛ haya bɛ kunkolo biɲɛ kolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ a ye saga kunkolo pɛrɛ fo k'a yɛrɛ kɛ nɛgɛ haya yɛrɛ o yɛrɛ yera o ma ye o ko fo ka saga kunkolo nɔɔni nɛgɛ haya yɛrɛ ma ne ye cɛ lajɛ k'a lajɛ a kɛra ne b'a fɛ k'a yɛrɛ de fa fɛ o ka ala ni a ye dimi min d'o ma ni arabukɛ ni wari caman de kelen bɛ yen u nana o kibaru fɔ an ye Joyce i k'a dɔn o yɛrɛ ne n'a ye ɲɔgɔn ye don min u ko ne ma karamɔgɔkɛ n k'i to an ka si n'an jira dugu mana jɛ an bɛ kuma yanni de don i k'a dɔn a nana n'a ka ne ka kuma surunya ye an taara sagajigi belebeleba san sagajigi belebele a ko ayi ko ale kɔni tɛ ko a y'a sira a yɛrɛ la ko ka mugu wul'a la ko ayi ko k'a cɛ a yɛrɛ la ko an ka mugu wul'a la ala ni cɛ dali e tɛ muso ma ala ni cɛ d'a ma yɛrɛ ne k'i to an ka si ni dugu jɛra min mana bɔ a la an n'a ɲɛfɔ an taara sagajigi sa ka nɛgɛ haya in siri a te la sagajigi te la a te caman biɲɛ kolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ kamalen kelen bɛ n bolo n yɛrɛ den don su biɲɛ de b'o bolo n'i ye miseli jɔ su dibi la a b'a cɛ ci o tɛgɛ ka di an taara o wele ka na a y'a suma n'a ko law nɛgɛ haya bɛ kunkolo biɲɛ kolo 2 ni ɲɔgɔn cɛ a ye saga kunkolo pɛrɛ fo k'a yɛrɛ kɛ nɛgɛ haya yɛrɛ o yɛrɛ yera o ma ye o ko fo ka saga kunkolo nɔɔni nɛgɛ haya yɛrɛ ma ne ye cɛ lajɛ k'a lajɛ a kɛra ne b'a fɛ k'a yɛrɛ de fa fɛ o ka ala ni a ye dimi min d'o ma ni arabukɛ ni wari caman de ale de kɛra sababu ye k'o minɛ a ko i k'a dɔn moribabukaw na lafiyaba sɔrɔ sabula wulikajɔ ni cɛsiri ani polisiya gundo bɛɛ sarawana bolo a ko i k'a dɔn kɔsɛbɛ na mutation dama min kɛra polisiw fɛ yen nin b'a la nin kun ye sɛbɛn ye Musa Jara Musa ka sɛbɛn don an ye min bɔ dabaliba kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara waati korona nka sanni an k'an kɔ don an na lamɛnbaaw lasɔmi k'a fɔ coronavirus a juguyara kunun ko i kɔrɔ dɔrɔn dɛ maa 766 a yer'o la mini Bamakɔ yan ala corona a tuma ala ka a bɛ ka tiɲɛni kɛ dɛ ala ka don an n'a cɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ awɔ a daminɛ kuma tun bɛ ka maaw faa cogo min a bɛ ka na n'o ye o tuma fura jumɛn b'a la fura min b'a la ka t'i vacciner walima k'i tɛgɛ ko safinɛji la i tɛgɛ ko safinɛ na ka masques don ka jama an ka dɔ bɔ jama na parce que a jora an na an ye tɛgɛ donbolo dabilali an ye tɛgɛ donbolo kuraya an bɛ doroko ɲɔgɔn na kojugu an seginna an jogo kɔrɔ ma parce que bana jora an na mais bana ma ban dɛ bi de a bɛ ka tiɲɛni kɛ
jɔn do ala k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi a ma ya rabbi ala k'an kisi a ma bamakɔ a n'a lamini jɔn an bɛ foli ani tanikɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dankɔrɔba ka foli bi yan min ye Ibrahima Karanɲara i k'a dɔn an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn Adama Karanɲara il m'a complètement laissé tu le connaissais wa n bɛ min f'i ye Karanɲara ye baji de ye o jɔn de Bamakɔ ba joliba kɔnɔ bɛɛ banna wa ale ka ko n'i ko Ibrahima Karanɲara saba n'a ko Laji b'i wele sisan o ka di ala kana maa fama Laji ka weleli ma koyi nka ni n'a ye ɲɔgɔn ye ko foyi man di n'o ye nka a t'i ye ka caya de ni n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye walima Laji ta ye sa Laji kɔni o sin k'a fili kun de n'o ko ala ka barika don i la koyi Laji k'a yɛrɛ ta bɔ ni n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye lahawla f'i ta to b'i kɔfilɛ Laji tɛ la k'e wele yan aw nɛnɛ fa koyi maa ma tɔgɔ mana bɔ ne da a bɛ yaala ka t'o ɲini na ka lisi d'i ma Laji bɛ maa dama wele i kɔfɛ o ka taa bɔ yen a b'a la o a fɔ walahi aw ye ne fa koyi nin tɛ la ne ni Laji fama na jɔn k'a dɔn ɲare fura an ka foli tali bɛ ka ɲɛsin a ma wuli ka jɔn ni cɛsiri bolo kan Nostradamus Jamandwar Adama Traoré an ka foli b'a ye le président des présidents et des présidents ingénieur des ingénieurs Mamadou Nama Keita an bɛ foli d'a ma jɔn k'a dɔn an kɔrɔkɛba min ye coplan ye coplan XX min ye awɔ a muso sabanan i k'a dɔn muso sabanan in fatura an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma ya rabbi i k'a dɔn fatuli bɛ kɛ tuma min an ma kuma in mɛn joona nka an bɛ dugawu kɛ jɔn k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan sisan an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye an balima bɔbɔw ka jɛmukanw bɛ sigi n'olu wulila an bɛ jaliki nimoro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o ma don su in na i k'a dɔn min ye nin gafe in ye segin bi k'a kan jɔn k'a dɔn ka welewele da kɛ min ye an ka farikoloɲɛkɛlaw ye i k'a dɔn u bɛ labɛn na ka taa Cameroun Coupe d'Afrique i k'a dɔn ka se ka taa u tun tɛ umura la de u tun tɛ umura la kunun u tun bɛ umura la jɔnni an ka balontannaw u tun bɛ yan u taara umura kɛ ka ala deli o tuma u bɛna taa Cameroun ala k'u se ja jɔn k'a dɔn o tuma radio jɛgɛfɔ min ye ayiwa an ka balontannaw ye maa o maa b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ in bɛ diya an ye kojugu waasa u ka ye Coupe d'Afrique kɛnɛ kan o tuma welewele da kelen don a mɛ jakite kun bɛ nɛgɛ la jɔn Seydou Daba Tunkara i mana taa waati sera wa